an balimaw aw ni ɲama kibaruya min b'an bolo ka ladon aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka ejilatagalaw olu bɛ kɔnɔnakan kɔnɔ ka d'a kan k'a fɔ k'u ka pasipɔri kow de bɛ kunbalan na. O kunbalan in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sosiyete min bilalen don pasipɔri kow ɲɛma n'o ye MSN ye, Mali Solution Numérique, ale de kɛlen don ka o pasipɔri ko ninnu bila kunbalan na ka d'a kan k'a fɔ ko a sosiyete in bɛ pasipɔri suguya 3 de di, 17,000 ta, 11,000 ta ani 22,000 ta. Nka a sosiyete masinaman in bɛ fɛ ka 22,000 ta in n'u a b'o wele ko premium, o bɛ sɔrɔ tile kelen kɔnɔna la. A bɛ fɛ ka o de jagoya an ka ejilatagalaw kan. O de nana ni olu ka kɔnɔnakan ni pasipɔri ko bilali ye kunbalan na. O yɛrɛ dɔwɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye wariko kɔ ka d'a kan k'a fɔ ko sosiyete in a bɛ wari ɲini de la. Ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladon aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ tarata bulen anti-MLNA ani waati sera olu kɛlen don ka sitting ba organiser ambassade de France da la ni alamisa don in na ka d'a kan a sitting kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko sariya sunba kana yɛlɛma ani tubabuw ka tile-filani na ko kɔrɔnfɛla la ani ko sécurité ka segin kɔrɔnfɛla la. An tɛ jɛkulu min bɛ yen ko an tɛ a banna touche pas à ma constitution, ale fana kɛlen don ka dalajɛliba boloda bourse de travail da la ni alamisa don kelen in na. O kun fana tɛ dɔwɛrɛ ye ko maka kana kɛ sariya sunba la ani kɛwale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ sisan nɔ ka kuma olu kɛwalew kan. Ayiwa an balimaw, ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladon aw tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la.